en Italie ayado eder président nkorke Saliku Sanogo ay invité bi kata RD congrès folola RD we Soumaïla Tiriwi nunka baka parti la kokoro na ya yi nekera premier ministre nekera tara M5 la katla kata premier ministre kake premier ministre sababu de bala sabu jumende do ayado neni Soumaïla yi ñowon kumbe chien folo oui 2003 président Kumba fait Soumaïla kata barake yuma kona la kake commissaire de l'UEMOA président atite ne blakata akachido la kata kuma fo président ye ina fo Burkina, Togo, Benin, Niger jamana ube minu be UEMOA la kata kuma fuye au tourné kofe Soumaïla kira membre de la commission de l'UEMOA oya sorone kuye ministre de l'industrie du commerce o sira la ay ñowon soro réunion bawla ne mun kolosi Soumaïla la fogo min do hakili sigilendo amunilendo amajigilendo ministre koro de do mais na ye ñogon réunion la bembonya ka to place la parce Mali ministre do iya ye fana hakili ñuman bala wati chama la bende mes réflexions là parce que we neta kané que négociateur en chef Afrique jamana be à peu près jamana bi kononto we ne que ñebo kan négocier ni Amérique ni Europe ñemo ye un togola donc Soumaïla be conseil chama dinema au-delà ye ñogondo kosobe ko fe atlaka que président de la commission en continue barala ya jate ko mogo mindo amma jigilendo abe fendon fana donc anga relation sinsina ko fait 2012 crise wulila Mali kono parti we ñowaye kube fra ñonka kata atete deme ka crise nkumbe o don ale en série Soumaïla de kra sababu ya kuma andi sekatani na nama imper président weda ka franka donc ne faraluka o élection ko fe ay ñogondo en sura ñogona ko sebe élection présidentielle na 2013 ama benkola mais o manga triachi en trois relation ñumala fo 2018 o ya soro ne lakika lendo ko fanga membe Mali kuna tse ka Mali jo parce que ankera joy avion tambulu anse kata yoro shi halin Mali armée ba fe kata yoro fa ka ya Maria nyintu babu fe o ya soro ne bora gouvernement la ka soro ne kumbe gouvernement la ibika fe hali kaneto gouvernement la ni Soumaïla ka nation machi ne bolé gouvernement la élection n'allait 2018 il y a fonga parti là ko Soumaïla bena perdu bebado mais ne tugu mogo ko parce que abe gagné président mi bena gagné oui beka mais ne te tugako parce que ne be ko la jamana kono ni au président ya continuer Mali betunu donc ne beta fra Soumaïla ka ambe kele damne kat tugu ñowon ka kele ke fo ka se yoro mina na ye gelea soro ambe continuer fonga se ka Mali bono wala ala ya que le 25 mars 2020 terroriste yu amini ne minde jati amne na kabni 11h mais 21h président yi discours bado kala ka adressé Mali jamana Mali deula mais hali Soumaïla to ma fo kabni ne oye ne ya famu ku jaja nunu bolo Soumaïla tesigi kana tuguni o de yake ayem bla place mina kaka ka adjoint FSD la ani semas ni MK farale nyonka kafu kambe kele fanga inka wuli ka bankuna parce que wati la ne convaincu lendo ko bananga Malitla hali assemblée kura min sigira 2018
narcotrafiquant ni drogue ferelaw caman b'a la donc olu bena bɛn kɛ ka constitution yɛlɛma assemblée kɔnɔ comme ma se k'a yɛlɛma référendum la donc solution foyi t'a la fanga fara ɲɔgɔn kan fanga in ka bɔ n kunna an faralen ɲɔgɔn kan message min b'an bolo message fila don a fɔlɔ nɔ fanga in ka bɔ n kunna ka se ka réforme kɛ ka jamana taa ɲɛ ka 4ème république sigi message filanan ye an ka kɛlɛ kɛ Soumaïla ka bɔ bolo la a kana tunu donc o de kɛra M5 mobilisation fo an kɛra le 18 août fanga yɛlɛmara o ɲɛfɛ ne kun y'a fɔ Soumaïla muso a bɛ se ka kɛ seere ne y'a fɔ ye tant que fanga in ma bɔ Mali kunna e cɛ tɛ sigi ka na fanga in bɛna don min na n ko a ma e cɛ bɛ sigi ka na sisan Ala barika la waati dama dama gouvernement ni rebelle ye négociation kɛ ale y'a kɛ a bila la a nalen an ye baara kɛ parce que ne kun dalen don ko hakilina min b'a la ŋaniya min b'a la ka se Mali ma a jogo wɛrɛ ne t'o kuma la mais hakilina ba min b'a la ka se ka Mali jɔ o ɲɔgɔn ma ca Mali kɔnɔ donc o de la n ye n cisiri n ko a ma ko sisan an bɛ layidu di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ fo Mali ka bɔ nɔgɔ la awa Ala y'a kɛ a tununa a sara Ala y'a ni minɛ la o la ne ye n kali n yɛrɛ ma ko fo ni bɛ se k'a kɛ n bɛna kɛ fo an kun bɛ min ɲini ɲɔgɔn fɛ la ɲini ɲɔgɔn fɛ fo an ka se k'o sɔrɔ Ala barika la M5 nana sigi gouvernement yɛlɛmara ne nana kɛ premier ministre ye na u ye jateminɛ kɛ fɛn o fɛn n'an kun b'a laɲini ne ye baara kɛ ko de sabati n'an ka partenaires ye réforme minnu kɛra assise nationale min kɛra constitution kura min sigira o réforme bɛɛ a bɛɛ an y'a kun a la baara ka Soumaïla ɲanama to a filanan ka l'armée sinsin ka rebelle kɛlɛ Mali ka se ka hɛrɛ yɛrɛ ta ka yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ ka ta o kuma fɔra ka Soumaïla ɲanama to donc an ye layidu min ta ɲɔgɔn mɛn Ala y'a k'a tɛ yen mais Maliens ye baara kɛ jamana taara ɲɛ donc o de kama n ko a teriw minnu ye EDR créé parce que fitina dɔ wulila 2022 an kun ma sigi n'o ye an kun t'a fɛ mais a ka parti fara la fan kelen nana EDR créé u y'a ko k'olu b'u revendiquer Soumaïla k'olu ka mɔgɔ ye Soumaïla ka kalandenw de wuli n kuma ne fana ye Soumaïla ka kalanden parce que an kun ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka parti bɛ n bolo mais a ye layidu min ta ɲɔgɔn ma ka Mali taa ɲɛ hali n'a tɛ yen bi n'aw b'o sira kan a bɛ se k'a fɔ ko ne ye aw dɔ ye o de kama ne ye invitation sɔrɔ ka taa EDR premier congrès la bi n taara la fana ye kuma dɔ fɔ président ye ko président Salma Dauma tile bɛ donc bɛɛ tɛ se ka kuma mais kuma min bɛ ne kɔnɔ k'a fɔ Maliens ye k'a fɔ EDR ɲɛmɔgɔw ye k'a faamu ne bɛ taa fɔ réseau kan u ka se k'a lamɛn parce que fɛn min don ni mɔgɔw y'a mɛn ni aw y'a mɛn ni Maliens y'a mɛn a bɛ mɔgɔw hakili sigi ko dɔ la Soumaïla ye maaba dɔ ye Mali la hakilina min b'a la en tout cas an ye layidu ta ɲɔgɔn min kama o ye Mali nafaba de b'a la donc o kumabaw de nana n ko Soumaïla filɛ nin ye n'i ye ne ta kɔrɔlen ne tɛ se ka kuma Mali yɔrɔ bɛɛ la fo interprète se ka sɔrɔ Soumaïla dun n'a taara nord a bɛ kɔrɔbɔrɔ ka fɔ n'a taara centre la a bɛ fula ka fɔ n'a nana Tilebi fɛ a bɛ bamanankan fɔ a den yɛrɛ furula arabu muso ma donc a mɔden siya jumɛn de don i tɛ se k'a fɔ kɔrɔbɔrɔ don i tɛ se k'a fɔ bamanan don i tɛ se k'a fɔ arabu don a b'a fɔ dɔrɔn c'est un malien o de ye Soumaïla ka force ye o de kama n ko Ala barika la bi Soumaïla tɛ yen bi mais fɛn caman bɛ min bɛ se ka kala a sira la i y'o de fɔ EDR ɲɛmɔgɔw ka barika d'u ye k'a fɔ ye k'u k'u cɛsiri u ka to kɛlɛ kɔ u kana yɛlɛma o man ɲi o tɛ taa ɲɛ u ka to ka sira kɔ peut-être a ka gɛlɛn sisan mais don dɔ la a bɛ nɔgɔya u bolo parce que Mali nafa b'a la kumabaw minnu bɛ fɛ k'a fɔ o de ye nin ye
k'a f'u ko hali Mali la partiu bɛɛ kɛlɛ la sisan u bɛ ɲɔgɔn sama la mais 2021 fanga in bɛ yɛlɛma don min na 2020 ka taa 2020 jamana kun t'an bolo hali la an ka l'armée tɛ se ka taa yɔrɔ la min ka d'a ye ni France ma yamaruya d'a ma soldats bɛ sa foyi tɛ u k'u transport u b'u bila fosse commune la an ye kɛlɛ kɛ u bɛɛ dabila la bi terroriste bɛ jamana kɔnɔ c'est vrai mais an bɛ continuer k'a kɛlɛ mais jɔnya min bɛ Mali ka kɔrɔlen a y'o kɔni bɔ an kan bi donc mɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ kɛlɛ bɛ se ka to an ni parti ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn sama mais Mali l'armée o fɛn fila a kan a man ka don population a man ka don politique kuma la l'armée o ye bɛɛ jamana fana ye bɛɛ armée ye comme kokolo i y'a dɔn n'i ye kokolo kari jamana hadamaden tɛ donc Mali l'armée jamana u b'an bolo bi kɛlɛ min tora an ka kɛlɛ kɛ ka waati ban kumaba min bɛ ne fɛ k'a fɔ EDR la ma sɔrɔ k'a fɔ n bɛna fɔ EDR militants ye k'a fɔ Maliens k'a faamu o de ye nin ye hakɛto b'Ala sali ala Mahamadu